Follow ni wali mano amoke ko di bela jilemani anye ankar da darasigi konna la darasigi mi no beta like gafe ko fulina anya fo ni yetene barai katabla fo jumala ba me mi kalimu karmo uluka mo ban ko kele ko fe ko kata si dabaji karmo ma ulu ben nobla no mi na ben nazarakana o misro buta ka abo nazarakana mi yetu dunka cheni maliko ka fe ni ulu debe ankar to dunka ya ko fo yasa kuna funi ulu be seka usoro tuwa mina kutu usigorola ori b'an bila ni baara ninnu na an y'a fɔ gafe bɔta o kɔni o ka ca ayiwa don o don nka i b'a ye k'a fɔ kuma dɔ la gafe ninnu olu bɛɛ lajɛlen de kɔni bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na min bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi n'i y'a ta k'a lajɛ wa bi dunya bɔli yɛrɛ kɔni na n'i ye gafe ninnu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i b'a ye ni min ma kuma Salifu Keyita ni ale ye dɔnkilidala ye wa ale yɛrɛ kɔni ka min ye walan sɛmɛni min kɛra wasabulon yɛrɛ kɔni kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ da yɛrɛ kɔni bɛ don Niger yɛrɛ kɔni fɛnɛ ta la wa olu ka min ye fanga dɛsɛ min yɛrɛ kɔni kɛra yen nɔ wa ni farafinna kilebiya fan fɛ tɔn olu ka kileya tɔn min yɛrɛ kɔni bɛ yen farafinna kilebiya fan fɛ jamanaw a kɛtɔ b'a la olu ka kileya tɔn min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni o kelen bɛ ka ŋɛnɛŋɛnɛ yɛrɛ kɔni ko o tugu Niger yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔ i bɛ bɔ yen kana tuguni i bɛna Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ min ye an ka fanga marabaaw ye olu ni politikimaw olu yɛrɛ kɔni bɛ taa ni ka segin na kalafili kuma o de kɔni bɛ sen na fan dɔw bɛ yen nɔ i b'a ye k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bajangara ayiwa min ye lakanabaliya ye o kuma kɔni o bɛ sen na o bɛ daw yɛrɛ kɔni na bɛ waati min na ka bɔ yen yɔrɔ min n'a bɛ wele ko zone des trois frontières hakɛto b'a la bi i b'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ ayiwa ɲɛmaa kura banbaciw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye min ye ka se ka ayiwa min ye kalanbolo yɛrɛ walima an b'a fɔ cogoya yɛrɛ kɔni di wa min ye ka se ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka sujudu ayiwa n'an y'a fɔ nin fɔcogoya la a nafamu ka se ka o yɛrɛ kɔni ko o bi min bɛ tali kɛ o yɛrɛ kɔni ye bi kura la bari ka d'a kan olu ka ko bɛ o kotogoya ni yɛrɛ kɔni na bi an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Mamadu Nfa Senfara honorable k'a fo ani a furumuso ɲuman ka bɛɛ lajɛlen fo ka taa se min ye universel media Kalilu Senfara an bɛ ale fo min ye a baarakɛɲɔgɔn ani ayiwa a teriw fo ka taa se sugukɔnɔmaa a kelenkelenna bɛɛ lajɛlen an bɛ foli kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen na n'an ye foli kɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ sɔrɔ ka don an ka mairie kɔnɔna la mairiw la fara biriki bɛ Dani Sanji k'a fo ka waleɲuman dɔn Umaru Togo ayiwa ani a baarakɛɲɔgɔn kelenkelenna bɛɛ lajɛlen an bɛ foli ni waleɲuman dɔn kɛ ninnu na n'an ye foli kɛ an tɛ taa fiyewu fo an ka don min ye terre des hommes kɔnɔna la ni olu ye baɲumankɛ tɔn ye ayiwa ani baɲumankɛ tɔn kelen o kelen ni olu bɛ anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la Madame Kuruma Jariyetu Dite Manda Watara ale yɛrɛ kɔni tɔgɔ la an bɛ foli ka kɛrɛnkɛrɛn ka di min ye baɲumankɛ tɔn a kelenkelenna bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma nin waati in na min ye Médecins Sans Frontières yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ an bɛ don yen nɔ min ye Nɛmatulayi Ture ayiwa Hɛrɛ Ture ayiwa min ye Sabali Ture an b'a fo ka waleɲuman dɔn ayiwa ale fɛnɛ bɛ Médecins Sans Frontières la ninnu bɛɛ ye baɲumankɛ tɔn yɛrɛ kɔni dɔ ye n'an bɔra yen an bɛ taa halisa foli hukumu kɔnɔna la an ka impôt kɔnɔ ka juru ka compter ka min ye ka se ka ale jate yɛrɛ kɔni bɔ ani ka wariw yɛrɛ k'o kani jamana yɛrɛ kɔni tɔgɔ la o kɛbaa o de ye an ka impôt ani an ka taxe baarakɛlaw ye commune 1 kɔnɔna la nɔ musoba minnu bɛ yen nɔ olu tɔgɔ la an bɛ Mali impôt a baarakɛla kelen-kelen bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na adama siga foyi t'a la i b'a ye k'a fɔ foli kɔni an b'a dɔn a minɛra nin waati in na wa ni o kɛra an bɛ boli joona ka taa universel media ka butigi belebele min bɛ sugu kɔnɔ ani wonida la ka taa olu yɛrɛ kɔni kɔnɔna mafilɛ ka na universel media diɲɛ izinibaw ka minɛɲumanbaw sɔrɔ yɔrɔba universel media ko la dege n'a tigi man kan minɛɲumanko jala ka to universel media bolo ka diɲɛ kolongolo ka minɛɲuman dama woloma ka na di jamanadenw ma sɔngɔ damatɛmɛdiya la universel media ta ye wasa dan ye tele sugu bɛɛ a n'a tabelew climatiseur sugu bɛɛ radio sugu bɛɛ kuranminɛ sugu bɛɛ panneau solaire a n'a maɲɔgɔnlɔnw ka fara batiri ani groupe électrogène kan a kuranman ni a batirima ani jisama mansin o ni o raccord frigo ani congélateur ventilateur dugumata ani sanfɛta kɛnɛmalanpanbaw tile bɛ minnu latama kɔlɔnbasennaw ka minɛnw ani piqueur dingɛsennaw ka mansinw
humidificateur ka nɛɛma jigin aw ka sisow kɔnɔ a n'a ka baarakɛyɔrɔw la caméra de surveillance ani antenne parabolique mun tora bilen universel media i ye ko ye fɔ ko ban universel media a ka bitikiw ka ca dɔ bɛ bozola woninda la téléphone 00223 20 20 09 99 78 80 02 42 63 65 35 85 dɔ bɛ dabanani na téléphone 00223 20 23 43 23 76 36 32 86 66 71 82 77 dɔ fana bɛ rue Mohamed 5 la téléphone 00223 20 23 02 72 76 41 99 11 66 73 15 88 universel media minanɲumanko ta bali dan bali sɛgɛn bali latigɛ bali. Ayiwa siga foyi t'a la taa ni ka segin bana a tɛ jɔ ni den kelen to i b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na min ye an ka ɲɛbilaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna la bi an bɛ waati min na min ye soir de Bamako ye an kɔni y'an sɔnni sigi ale yɛrɛ kɔni ka bɔli kan bi u ka bɔli yɛrɛ kɔni kɔnɔna la o de bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la cɛmancɛla fanga min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ayiwa maa caman yɛrɛ kɔni ye a laɲini min ye ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi i b'a ye k'a fɔ kalafili baaraw olu yɛrɛ kɔni donna gɛlɛya la kalafili min n'a kun kan ka daminɛ ni jamana sariya sunba ye i b'a ye o kɔni o kɛra min ye waati kofɔlen min yɛrɛ kɔni kun sumana ka di u ma se ka kɛ ka bɛn n'o yɛrɛ kɔni ye a nana kɛ ni gɛlɛya ye hali n'o y'a sɔrɔ a waati dɔw yɛrɛ kɔni ma don a la nka bi an bɛ waati min na i b'a ye k'a fɔ ɲɔgɔn ye belebele dɔ kɔni o kɛra kunun kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiri min ka baara bɛnnen bɛ fanga cɛbɔli yɛrɛ kɔni ma wa ni o bɛ tali kɛ Abdulaye Mayiga la ale ni politikimaaw yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni ye ɲɔgɔn ye a bɛ ta hukumu jumɛn kɔnɔna la o de ye yaasa kalafili baara minnu yɛrɛ kɔni natabu minnu bɛ wa ka se ka olu yɛrɛ kɔni k'a dalakile min b'a to a bɛ kɛ maliden yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni sago ye cogoya min na i b'a ye k'a fɔ Abdulaye Mayiga kɔni ye a ɲini min ye fanga ɲinitɔn yɛrɛ kɔni fɛ min ye référendum ye ale kɔni ma se ka kɛ a waati la ayiwa o kɛbaliya o nana ni gɛlɛya misɛnnin dɔw ye yalima o gɛlɛya ninnu olu bɛ se ka dalakuru cogoya min na a kɔni ye weleli kɛ ka ɲɛfɔ politikimaaw ye yaasa ɲɔgɔn fɛ u bɛ se ka min ye bɛnkan kelen sɔrɔ min b'a to kalafili nataw olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka bɔ u dɔgɔkɔrɔ dɔɔni i b'a ye k'a fɔ ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni senfɛ Abdulaye Mayiga a ye kuma yɛrɛ kɔni daminɛ ni foli ye ka ɲɛsin politikimaaw yɛrɛ kɔni ma bari ka d'a kan u y'a jira k'a fɔ u ye baara belebele de kɛ kalafili baara min tɛmɛna n'o ye jamana sariya sunba kura ye o kɔni u ye labɔli kɛ u ye dɛmɛ yɛrɛ kɔni fɛnɛ ta ka ɲɛsin min ye jamana marabaaw olu yɛrɛ kɔni ma min b'a to kalafili baara in a bɛ se ka kɛ hɛrɛ ani baden o yɛrɛ kɔni kɔnɔna la cogoya min na i b'a ye k'a fɔ o de kɔni nana wolo jamana sariya sunba kura la ayiwa min ye ayiwa yelen kura ka se ka o bɔ anw ka jamana yɛrɛ kɔni ye i b'a ye min bɛ tali kɛ jamana ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni na u y'a jira k'a fɔ nin ye jamanaden yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni ka laɲini de ye min b'a to an bɛ se ka segin ka na cogoya min na bɛɛ jɛmu ale yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nka a y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ayiwa kalafili minnu bɛ nalen n'i ye ayiwa sira min yɛrɛ kɔni bɔra ayiwa min ye waati min yɛrɛ kɔni sumana ka di i b'a ye k'a fɔ o waati ninnu yɛrɛ kɔni olu tɛ na se ka bila u minɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna la bari ka d'a kan gɛlɛya caman olu yɛrɛ kɔni donna la o de kɔni kɛra sababu yɛrɛ kɔni ye a ye min ye politikimaaw ka se ka olu yɛrɛ kɔni wele ka ɲɛfɔli k'u ye bɛɛ ɲɔgɔn fɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka hakilina ani fɛɛrɛw ka se ka olu yɛrɛ kɔni di cogoya min na min b'a to laɲini olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka sabati cogoya min na Abdulaye Mayiga nin ye a ka kuma daminɛ wa a ye hakilinadi yɛrɛ kɔni kɛ i b'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ ayiwa kalafili baaraw la ni o ye référendum yɛrɛ kɔni ye an k'a dɔn k'a fɔ malidenw olu yɛrɛ kɔni ka laɲini de kɔni don min n'a kɛra sigi senfɛ sigi min n'a bɛ fɔ a ma ko ANR ni malidenw kɔni ye ayiwa a ɲini k'a fɔ a jira k'a fɔ jamana sariya sunba kura a ka se ka yɛlɛma nka i b'a ye k'a fɔ o baara kɔnɔna la minisiri yɛrɛ kɔni sɔnn'a ma ayiwa baara ninnu ayiwa min ye gɛlɛya misɛnnin dɔw olu yɛrɛ kɔni nana don a kɔnɔ o y'a to kalafili baaraw olu yɛrɛ kɔni ma se ka kɛ a waati yɛrɛ kɔni na nka bi an bɛ waati min na o bɛ tali kɛ fɛn jumɛnw na o de ye ka se ka sariya sunba kura in bari ka d'a kan maliden fanba yɛrɛ kɔni tun ma sɔn a la ka se ka ɲɛfɔli kɛ yaasa faamuyali yɛrɛ kɔni bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na fo ka taa se ayiwa maa minnu kun kan ka kalafili baaraw yɛrɛ kɔni labɛn n'o ye i b'a dɔn k'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na min bɛ tali kɛ eji yɛrɛ kɔni na wa olu ka ayiwa min ye baara daminɛ baaraw ayiwa fo ka taa se u ka baara yɛrɛ kɔni kɔnɔna la
o mɔgɔ bɛ jɔ minɛn mun yɛrɛ kɔni na ani baara ninnu bɛ kɛ cogoya min na i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya misɛnnin dɔw yɛrɛ kɔni tun bɛ olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔnɔna la ayiwa fo ka taa se min bɛ tali kɛ ayiwa olu ka cɛden minnu bɛ bila ka taa an ka jamana marabolo yɛrɛ kɔni kɔnɔna la min b'a to kalafili baaraw olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka a lajɛ cogoya min na nka o de kɔni nana kɛ sababu ye min y'a to kalafili ninnu yɛrɛ kɔni o kɛra min ye eretari yɛrɛ kɔni na dɔɔni nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalafili nata minnu yɛrɛ kɔni bɛ sen na n'o o ye kɔnsiw ye n'a bɛ f'o ma fɔ cogoya wɛrɛ la mɛriw ka b'o la ka taa se legislative yɛrɛ kɔni ma n'o ye wasabulon kɔnɔna ye fo ka taa se jamana ɲɛmaa sigi olu yɛrɛ kɔni ma nka bi an bɛ waati min na min bɛ tali kɛ Abdulayi Mayiga a kɔni ye a yira k'a fɔ wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la a t'a kun bɔ maa yɛrɛ kɔni ka fɛn fɔ maa ɲɛna bari bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a dɔn k'a fɔ kalafili n'o ye referendum ye ale yɛrɛ kɔni kun kan ka kɛ waati min na a ma se ka kɛ ka bɛn ni a waati ye o nana kɛ ni gɛlɛya ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalafili baara tɔ olu yɛrɛ kɔni labɛnni na ayiwa o de kama ayiwa gouvernement olu yɛrɛ kɔni ye a lajɛ sa min ye ka se ka weleli kɛ politikimɔgɔw yaasa bɛɛ lajɛlen an bɛ se ka sigi cogoya min na ka se ka kuma min b'a to ayiwa an kɔni bɛ bɛnkan kelen yɛrɛ kɔni sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka bɛn ni kalafili baaraw yɛrɛ kɔni ye i b'a fɔ laada yɛrɛ kɔni fɛnɛ don ayiwa kɛnɛ waati o waati gouvernement kɔni ni gɛlɛyaw kɔni nana walima ni ayiwa min ye mɔgɔw dɔ yɛrɛ kɔni nana ayiwa a bɛ ɲini jamana ɲɛmaaw marabaw olu yɛrɛ kɔni fɛ ayiwa yaasa bɛɛ lajɛlen da bɛ se ka don a la cogoya min na ka wele bila kɛrɛnkɛrɛnnenya la politikimɔgɔw olu yɛrɛ kɔni ma bɛɛ lajɛlen ka hakilina kɛ kelen ka hakilina fara ɲɔgɔn kan min b'a to jamana a bɛ se ka bɔ gɛlɛya ninnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la cogoya min na kolonɛli Abdulayi Mayiga a kɔni ye nin kɛ k'a ka kumaw ka se ka olu yɛrɛ kɔni kuncɛ nka an bɛ waati min na bi an bɛ min ye misali yɛrɛ kɔni telima ye ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la i b'a ye k'a fɔ bi an bɛ waati min na politikima caman olu yɛrɛ kɔni ma ye nin kɛnɛ kan dalilu yɛrɛ kɔni ye jumɛn ye maa caman olu ma sɔn ka taa o ka bɔ a la min ye politikimaaw ye dɔw minnu yɛrɛ fɛnɛ kɔni tun bɛ yen nɔ olu ye a yira k'a fɔ ko minisiri yɛrɛ kɔni bɛ se ka i da maga kuma bɛɛ la fo kalafili ninnu yɛrɛ kɔni bɔlen o dogo kɔrɔ olu kɔni y'a ɲini u fɛ yaasa ka se ka fanga ka di min ye fanga ɲininaw olu yɛrɛ kɔni ma teliya kɔni na joona wa o maa ninnu yɛrɛ kɔni cɛla i bɛ taa min ye coordination de l'appel du 20 février wa pour sauver le Mali olu tun b'a la fo ka taa se coalition espérance nouvelle jigiya kura n'o ye Useni Amiyon Gino ka tɔn ye olu fɛnɛ ye nin kuma kelen fɔ M5 RP Mali kura olu fɛnɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ka kalafiliw kɛ teliya yɛrɛ kɔni na fari fo ka taa se senasi faso yɛrɛ ni o ye Modibo Sidibe ale ni Zumana Sakɔ olu yɛrɛ kɔni ka tɔn ye FND olu fɛnɛ kɔni ye a laɲini ka kalafili kɛ teliya yɛrɛ kɔni na nka nin bɛɛ lajɛlen fɛnɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen i b'a ye k'a fɔ min ye politiki tɔn dɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye olu kɔni fɛnɛ sɔrɔla kɛnɛ in kan minnu ni olu ko olu ni gouvernement yɛrɛ kɔni ka laɲini n'u ka hakilina olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ye kelen ye pasili sɛbɛnna Mayimuna Dunbiya fɛ an ye min bɔ Soir de Bamako ale kɔnɔna la halisa an bɛ to Soir de Bamako kelen ale hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la min bɛ tali kɛ Bayangara la i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya olu yɛrɛ kɔni bɛ ka duba ɲɔgɔn kan yen nɔ an bɛ waati min na o min ni o yɛrɛ kɔni kɛra Bayangara min ye ayiwa tɔn minnu yɛrɛ kɔni fɛn o fɛn bɛ yen nɔ olu ye a kɔni laɲini jamanaden nanama sumalenw ayiwa ka se ka u hakili n'u fanga yɛrɛ k'o fara ɲɔgɔn kan ka yira k'a fɔ bi n'o o ye arabadon yɛrɛ kɔni ye olu bɛna taama kɛ ayiwa taama min n'u minnu ka dusukasi yɛrɛ kɔni yira i b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na ka bɛn ni lakanabaliya min ni o yɛrɛ kɔni ɲɔ ɲalen bɛ wa jamana ɲɛmaaw olu yɛrɛ kɔni tɛ ka min ye ka kala yɛrɛ kɔni don u ɲin na ka bɛn n'a ye o kama min bɛ tali kɛ Bayangara ayiwa jɛkulu minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ n'o o bɛ jamanaden nanama sumalenw olu yɛrɛ kɔni kofɔ ayiwa olu ye bataki walima sɛbɛn ka se ka o bila mairie yɛrɛ kɔni na min ye Bayangara mairie kɔni kɔnɔna ye ka yira k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni bɛna taama kɛ taama min ni a bɛna kɛ k'u ka gɛlɛya yɛrɛ kɔni yira i b'a ye k'a fɔ u kɔni ka sɛbɛn kɔnɔna la laɲini de ye jumɛn ye o de ye k'a ɲini u ka monsieur le maire fɛ ko olu yɛrɛ kɔni bɛna taama taama in i b'a ye k'a fɔ a bɛna kɛ Bayangara bari ka d'a kan gɛlɛya min ni o ye banbanciw ye olu bɛ bingani wale la waati bɛɛ lajɛlen na ko n'i nana jateminɛ i b'a ye k'a fɔ maaw n'u bolofɛnw olu de kɔni bɛ ka ta ka faga tila ka faga ayiwa waati bɛɛ lajɛlen de kɔni na i b'a ye k'a fɔ maaw bɛ ka bɔnɛ min na u bolofɛnw yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ ka taraki ka b'u bolo i b'a ye k'a fɔ sow olu de bɛ jenina waati bɛɛ lajɛlen na wa maaw bolola baganw olu de kɔni fɛnɛ bɛ minɛ olu la waati bɛɛ lajɛlen na ko n'i nana ye tuguni i b'a ye k'a fɔ ni gɛlɛya in kɛra sababu ye maa caman olu yɛrɛ kɔni bɔra u yɛrɛ kɔni sigiyɔrɔ fɛn la k'a sababu kɛ banbanci wale ye nka o n'a ta o ta jamana ɲɛmaaw fo ka taa se finitigilakaw ma olu yɛrɛ kɔni tɛ ka kala yɛrɛ kɔni fɛnɛ don u ɲin na ka bɛn n'a ye bayangarakaw ko ten wa u ye min ye ɲɔgɔn ye caman ani ɲɛfɔli yɛrɛ kɔni caman kɛ gɛlɛya min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la bayangara yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nka halisa min ye gɛlɛya ye dɔ de kɔni bɛ ka fara dɔ kan
ali bamananw ka kuma don ko a daga falen don halisa ayiwa kɔsira ale yɛrɛ bɛ ka dɔ wɛrɛ ko ka k'a kan tuguni nka bi an bɛ waati min na o min n'o wɛrɛ kɔni kɛra min ye Bayaŋara ka denw ye olu kɔni farala ɲɔgɔn kan ko o dusumakasilen yɛrɛ kɔni don ka bɛn ni gɛlɛya min bɛ olu yɛrɛ kɔni kan bi fagali jugu ani u bolofɛnw yɛrɛ kɔni suyali fo ka taa se u ka so yɛrɛ kɔni jenini ma olu fana ko n'a ma ɲɛ a bɛ nin cogoya la jamana yɛrɛ kɔni tɛ ka fɛn fɔ ayiwa olu yɛrɛ kɔni bɛ bɔ min ye bi yɛrɛ kɔni don ye n'o ye araba don yɛrɛ kɔni ye u tɛ kalo tile 9 san 2022 ka 23 ka bɛn ni sɔgɔmafɛ nɛgɛ kanɲɛ 9 ye olu yɛrɛ kɔni bɛna taama kɛ k'u ka dusukasi yɛrɛ kɔni yira nka o fana bɛɛ lajɛlen bɔlen kɔfɛ a la cakɛda o cakɛda bɛ yen nɔ i ka kɛ jamana ta ye o walima i ka kɛ kɛnyɛrɛye kɔni ta ye o ko ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛna datugu feere tɛ kɛ min ye baara wɛrɛ yɛrɛ kɔni o si yɛrɛ kɔni fɛnɛ tɛ kɛ taama in a bɛ daminɛ n'o ye u ka rond-point yɛrɛ kɔni na ka taa kun cɛ gouvernement yɛrɛ kɔni na i b'a ye k'a fɔ min ye nin tɔn maa minnu ye nin kɛnɛ in kɔni labɛn u ye min ye Bayaŋara ka den fɛn fɛn bɛ Bayaŋara ka se ka a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni wele u ka se ka nin baara in kɛ hɛrɛ ani karama ni bonya baden yɛrɛ kɔni kɔnɔna la wa i b'a ye k'a fɔ u ye nin taama in ka nun don sababu jumɛn na binganni wale min tara ka dugu min bɛ olu yɛrɛ kɔni kɛrɛfɛ n'o ye Bajo ye wa i b'a ye k'a fɔ o min n'o yɛrɛ kɔni kɛra halisa an bɛ waati min na n'i taara jamana cɛmancɛ bolo yɛrɛ kɔni na i b'a ye fagali jugu o de kɔni bɛ yen nɔ min ye misali suruman ye o kɔni o ye Bajo ta ye an bɛ waati min na a ko n'i taara dɔgɔnɔ jamana yɛrɛ kɔni kan kabini waati jan binganni wale yɛrɛ kɔni bɛ ka ta ka olu yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ o de kɛra sababu ye maa caman yɛrɛ kɔni bɔra a sigiyɔrɔ kɔni na ayiwa o kɛra sababu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye maa caman yɛrɛ kɔni ni yɛrɛ kɔni binna ayiwa nka an bɛ waati min na lakanabaliya o kɔni o ɲɔɲalen don nka jamana ɲɛmaaw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ tɛ ka kala don ɲin na ka bɛn n'a ye ko n'i ye Bajo yɛrɛ ta k'a lajɛ ale yɛrɛ kɔni ni Bayaŋara a bɛ Bayaŋara ni Bangansi sira yɛrɛ kɔni kan ayiwa min ye kulo 15 ɲɔgɔnna si o de kɔni bɛ ani Bayaŋara yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ nka bi an bɛ waati min na min ye Bajo ye ayiwa ale yɛrɛ kɔni kɛra Tomo an b'a fɔ nin fɔcogoya la fasiri sɛbɛnna Laya Jara fɛ an ye min bɔ Suwa Delimako kɔnɔna la n'an bɔra ayiwa Laya Jara ka fasiri la an bɛ segin ka na Mayimuna Dunbiya ale tɛgɛnɔ la ko kura tuguni ayiwa min bɛ tali kɛ taamaden minnu tun bɛ yen nɔ ni olu ye ciden ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la CEDEAO ale ni diɲɛ kelenya tɔnba fo ka taa se farafinna kelenya tɔnba olu kun kan ka taa kɛrɛnkɛrɛnnenya la Niger faaba yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa min ye kuma ɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni ye k'o kɛ ni Nigɛri marabagakɔrɔw olu yɛrɛ kɔni ye o kun kan ka kɛ ka bɛn ni kunun uti kalo tile 8 san 2023 nka taamaden ninnu a ɲɛmaa yɛrɛ kɔni tun ye Abdulsalami Abubakari nka i b'a ye k'a fɔ taama in kɔni a bɔra a dagakɔrɔ k'a sababu yɛrɛ kɔni kɛ lakana sabatilen yɛrɛ kɔni tɛ minisiri min n'o ka baara bɛnnen bɛ Niger ani jamana wɛrɛ cɛ koɲɛw olu yɛrɛ kɔni ɲɛnabɔli ma ayiwa min ye CEDEAO ka lasigiden min yɛrɛ kɔni bi u fɛ yen a ye bataki kɛ ka bataki ka se ka a ɲɛsin a yɛrɛ kɔni ma ayiwa i b'a ye k'a fɔ ko u ye sɛbɛn min kɛ sɛbɛn min bɛ ayiwa nali min bɛ tali kɛ diɲɛ kelenya tɔnba fo ka taa se farafinna kelenya tɔnba ale ni farafinna tilebin fanfɛtɔ olu ka kelenya tɔn min yɛrɛ kɔni bɛ yen ayiwa min bɛ tali kɛ olu ka taama yɛrɛ kɔni na ka na Niger ko u y'a mɛn ayiwa n y'a mɛn a ma dan dɔrɔn ma nka a b'a fɛ ka hakililajigin yɛrɛ kɔni kɛ u k'a dɔn k'a fɔ ko diɲɛ farafinna ka tilebin fanfɛtɔn min bɛ n'o ye CEDEAO ye ko o kɔni ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ayiwa min ye ɲangili yɛrɛ kɔni ta ka bin olu yɛrɛ kɔni kan o kɔni ye a yira k'a fɔ an bɛ waati min yɛrɛ kɔni na ayiwa min bɛ tali kɛ CEDEAO yɛrɛ kɔni na o de ye ɲangili yɛrɛ kɔni ta ka se ka olu ka jamana yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ o ɲangili o b'a yira k'a fɔ min ye sanfɛ da fo ka taa bila dugumadaw yɛrɛ kɔni na a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sɔgɔlen bɛ CEDEAO jamana olu ni Niger jamana yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa hali n'o y'a sɔrɔ pankuru min ni ayiwa pankuru singɛnni yɛrɛ kɔni don diɲɛ kelenya tɔnba yɛrɛ kɔni fɛ nka min ye ɲangili min yɛrɛ kɔni bɛ olu yɛrɛ kɔni kan ayiwa tange o yɛrɛ kɔni ɲangili yɛrɛ kɔni bɛ a nɔ la ayiwa olu yɛrɛ kɔni tɛ na sɔn fiyewu min ye pankuru ne bɛ bɔ CEDEAO jamana yɛrɛ kɔni kan ka se ka don olu yɛrɛ kɔni fɛ n'a ma ɲa e sɔnna ka ban k'i ka da sɔgɔ i n'olu yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ a ko anw bɛ nin kɛ ka sababu yɛrɛ kɔni kɛ lakanabaliya ayiwa o min ɲɔɲalen bɛ anw fɛ o ye dɔ ye ayiwa min bɛ tali kɛ an nakun ayiwa kuma minnu yɛrɛ kɔni bɛ a ka sɛbɛnw yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa ka se ka olu yɛrɛ kɔni lajɛ minnu ni minnu ni o bɛ se ka yɛlɛma an ma jɛ ni mun ye a ka se ka olu yɛrɛ kɔni bɔ a kɔnɔ ɲɔnɛ n'o o tɛ ayiwa kana taama kana anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔ kana aw sago ka se ka o fɔ anw ye wa anw ka kɛ aw ta fɔcogo yɛrɛ kɔni na olu tɛna don o da yɛrɛ fɛ wa u yɛrɛ kɔni u tɛna sɔn o yɛrɛ kɔni ma min bɛ tali kɛ u ka minisiri min ka baara bɛnnen bɛ u ka jamana ani jamana wɛrɛ cɛ koɲɛw ɲɛnabɔli ma a kɔni ye nin kɛ sɛbɛn ye k'a di min ye diɲɛ farafinna tilebin fanfɛ tɔn ni o ye CEDEAO ye u ka lasigiden min yɛrɛ kɔni bɛ olu yɛrɛ kɔni ka jamana kan wa a ye a ɲini a yɛrɛ kɔni fɛ a ye kumakan kelen o kelen k'a kɛ bataki yɛrɛ kɔni kɔnɔ a k'a jija ka se ka a lase min ye a tigiw olu yɛrɛ kɔni ma
yasa nu u b'a fɛ ka na olu ka jamana yɛrɛ kɔni ka waati wɛrɛ la awa olu hakilina n'u fɛla ani waati min ka di olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye u na se ka o yɛrɛ kɔni o ɲini ɲɔgɔn ye kɔni fɛ parce que i b'a fɔ an y'a fɔ a daminɛ la cogoya min na Mayimuna Dunbiya a tɛgɛnɛ don an ye ale fɛnɛ bɔ Soir de Bamako kɔnɔna la ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Adama Jalo ka i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn ani Yeli Vision a baarakɛla kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman an b'a fɔ a k'an bɛn wasalam